An balimaw an nisɔndiyalenba bɛ aw bisimila Renouveau Télévision sanfɛ ani Renouveau FM sanfɛ nin ye laadalako ye anw fɛ dugubila o ka fisa laadawuli ye ka sɔrɔ kɛ sibiri o sibiri an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni walanga kɛnɛ min kan a tɔgɔ dalen don ko 7 sur 7 ale bɛ baro kɛ jamana kunkankow kan nin dɔgɔkun in kɔnɔ jamana kunkanko olu kunkanw bɔra ka sɔrɔ kɛ jamana 15 ɲɔgɔnna olu y'u kan kɔrɔta ni kuma ye kuma min n'a tun bɛ ŋunuŋunu na u y'a jira k'a fɔ ko Wagner ko a nalen don anw ka jamana kɔnɔ yan nɔ ko wa ko olu tɛ jɛn n'a ye jamana ɲɛmaaw fana olu ye bataki bɔ k'a fɔ ko o kuma ye k'a jibi n'a ye a ko bɛ hakɛ jumɛn na an bɛna an nɛn don o ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔr'o la kunkan ka ca kiri nɔfɛ bi in na kiri bɛ k'a ka baara kɛ ka ɲɛ wa a tɛ k'a ka baara kɛ ka ɲɛ wa mɔgɔ dɔw kumaniyalen don dɔw fana ni kiri bɛ olu nɔ minɛ nka olu ta kiri kɛnɛ kan a ko bɛ cogo di kiri bɛ hakɛ jumɛn na fanga furancɛ fanga in kɔnɔ an bɛ dakurunya damadɔni fɔ o la lɔgɔkun tɛmɛnen an y'a layidu ta ka fɔ ko dɔnkiliko fana bɛ kisa min na an ka jamana kɔnɔ bi in na o ni fanga furancɛ fanga tɛ ɲɔgɔn ye sira la nka a wagati de ye nin ye ka sɔrɔ kɛ dɔnkili caman bɛ an ka sifinnakaw b'a da a kelen don mankan ye jamana kɔnɔ an bɛ se ka faamuyali jumɛn sɔrɔ la ani a ko bɔra min ninnu bɛɛ lajɛlen de ye kumaw ye an bɛna an nɛn don minnu ni ɲɔgɔn cɛ sanga kunkurunin kɔnɔ an ka maa welelenw Sori Ibrahim Jalo ka bɔ Renouveau FM na Renouveau TV Sori Gloyikurani ɲana i ni sɔgɔma an tun bɛ Noël seliw la effectivement an ye sɔrɔ bɛɛ kɛ ne bɛ sɔrɔ bɛɛ patrouille la kosɛbɛ an tun bɛ ka jateminɛ baara kɛcogo kan ayiwa sɔrɔ an kun b'o la ayiwa ala ka baara ɲɛkada hali bi ala k'an bɛn sababa ma amin ala ka jamana basigi ka foli bila an jɛɲɔgɔnw ma minnu sera kɛnɛ kan foli kun don ayiwa Mali Konate ka bɔ Hɔrɔn TV la Mali gini ni ɲankuma an ba kaba an b'i fo an b'a fɔ Sori ye que an su sa kɛ parce que ale bɛna tile kɛ su ye donc an bɛ an lamɛnnikɛla n'a an lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo ka Renouveau baarakɛlaw fana fo k'an tɔɲɔgɔnw fana fo plateau sanfɛ ka dugawu kɛ Mali ala ka Mali basigi amina yarabi ka an bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ ka se ka hɛrɛ landa an ka jamana kɔnɔ amina yarabi Ami Baba Cissé Le Figaro Radio Sahel Ami Baba Cissé ABC i ni ɲankuma Kaba n b'i fo foli diyara n ye ka n terikow fo a diyara u ye kelen kelen yɛrɛ basaraw parce que a mɛnna bana na n t'a dɔn mun de b'a la mun de tun b'a la an b'a fɔ ala ka kɛnɛya di ayiwa k'a fɔ fana a bɛ k'an buramuso ɲiyɔrɔ bi ye Noël ye donc on dit bonne fête à tous nos compatriotes chrétiens ala ka san caman yira amina yarabi k'a fɔ c'est un plaisir chaque fois n'an bɛ yan nɔ parce que maa baw de b'an wele ni émission banna donc an k'an cogo dɔn merci beaucoup Basaro Aidara ka bɔ Amapula la Basaro i ni ɲankuma ba Isa i ni sɔgɔma n b'i fo a diyara n ye ka fɔ Sori k'a tɛ fɛ ko minnu ye kɛnɛ lasɔrɔ parce que mɔgɔ wɛrɛ tɛna ka na fara anw kan a ka fɔ minnu bɛ kɛnɛ la donc bamanankan don merci n bɛ foli lase fɛn bɛ plateau kan ka techniciens bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ min m'an lajɛ mɔgɔ min m'an lamɛn an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi ye Noël ye donc an bɛ jamana fɛn fɛn ni o bɛ chrétien diinɛ la an bɛ foli lase u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ne yɛrɛ ba Bernadette Keita ni a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an bɛ an ta fara aw ta kan ka sanbɛ foli kɛ Mali chrétien bɛɛ lajɛlen ye k'aw hakilila jigin dɔrɔn k'a fɔ ko Ousmane Togo ale de bɛ réalisation na Bintu Napo ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la radio fan fɛ régie d'antenne na Dramani Kɔnɛ an bɛ an show kuma kan o ye k'a fɔ ko jamana kunkanko diyagoya de don ni ko minnu bɛ jamana kunkan wagati dɔ la dakuruya damadɔni an bɛ o fɔ la ka sɔrɔ kɛ farikolo ɲɛnajɛ kun ɲɛsinnen don an ma hali dɔ y'a sɔrɔ an ka plateau kan mɔgɔ caman ko k'olu tɛ farikolo ɲɛnajɛ kibaruya kan nka ko ni dɔ kɛra Basaro dɔgɔkun in kɔnɔ kan tun bɛ ɲini ka na bɔ a dɔgɔ kɔrɔ Isa kan tun bɛ ɲini ka bɔ a dɔgɔ kɔrɔ maintenant n y'o de fɔ dɔ ye tant que an ma le 9 sɔrɔ foyi ma kɛ fɔlɔ en fait parce que ayi dɛ ne fɛ n k'a ko banna non Isa foyi ma kɛ fɔlɔ parce que les kan ɲɛmɔgɔ ka taa se Cameroun jamana ɲɛmɔgɔ ni a fédération ɲɛmɔgɔ ma o bɛɛ ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko kan bɛ tan le 9 maintenant ko mankan tɛ kan tanni ye mankan ye jamana farafin jamana joueur minnu ka balontanla minnu bɛ balontan kɔ kan je crois que mankan bɛ olu de nɔfɛ parce que Europe club olu ka association y'a yira ko fiɲɛbana min n'o ye Covid ye ko o bɛ ka comment on appelle la variant kura min k'a bɛ ka mɔgɔw bana kojugu donc o cogoya la ko est-ce que ni olu ka ndolantannaw labila ka na yan a tɛna kɛ gɛlɛya ye olu ma surtout min ye club anglais ye parce que mɔgɔ min bɛ club anglais don o b'a dɔn ko généralement olu tɛ taa trêve la nin période in na n'o ye janvier comment on appelle Noël ni 31 ɲɛkɔrɔla ye donc u ka balontan ka ca kojugu
donc a bɛna kɛ gɛlɛya u ma surtout don nataw la parce que comme covid bɛ ka mɔgɔ caman minɛ jamanaw bɛ se ka disposition dɔ ta waati dɔw la min bɛna kɛ kɔlɔlɔ ye dɔgɔtɔrɔ min na ka na u segin kana gɛlɛya donc o bɛɛ kama olu tun ye nin laɲini maintenant kan ɲɛmɔgɔw ka taa se fédération camerounaise ɲɛmɔgɔ ka taa se jamana ɲɛmɔgɔ Cameroun olu bɛɛ kɔni y'a laɲini sélection dɔw bɛ ka liste bɔ la question qui se pose aujourd'hui est-ce que joueurs u bɛna sɔn ka na wa je crois que ko in bɛɛ b'o de nɔfɛ mais o joueur fana ni hakɛ ma ca hali n'olu ma na est-ce que u bɛna kan bali ka kɛ c'est vrai que olu ye saru ye joueur jumɛn de hakɛ ma ca e ma n'i yɛrɛ ka Mali yɛrɛ liste la il y a combien de locaux à la non logo man ca la mais exactement il y a combien de joueurs qui évoluent non anglais club est man ca mais français non expatriés parce que quand on dit l'association des clubs européens ça va au-delà de l'Angleterre mais joueur nu olu de taille wa anw de ta do kuma bɛ o yɔrɔ la o Isa joueur nu olu ta ye ayi joueur to olu non joueur y'an ka jamana kɔnɔdenw de mais olu de ta do parce que quand les équipes les joueurs nous bɛ bɔ comment on appelle contrat ni anw cɛ non j'arrive an ka jamanadenw de do donc o jamanadenya de kama n'an mago jɔrɔ la FIFA y'a ɲini k'an b'u wele sauf que covid wagati in na FIFA fana ye falen do a ka ko la o de y'a to ko gɛlɛyalen do parce que fɔlɔ u bilali ça devenait obligatoire dans les règles de la FIFA mais sauf que covid ko in dɔn nana c'est-à-dire cette option obligatoire o bɔra la donc voilà pourquoi c'est devenu compliqué parce que les joueurs craignent aussi tuma dɔ la i ka n'i ka contrat perdu et fɛn dɔ gɛlɛya dɔ kana i sɔrɔ a tulo la parce que n'i tɛ jouer a bɛ se ka kɛ difficulté i ka carrière la maintenant kuma la y'o de fɔ attendons peut-être le 9 c'est une bonne chose k'a fɔ k'a bɛ kɛ mais attendons le 9 joueur ninnu fɛn fɛn fɔra n'a bɛɛ nana o ye tabarikala alhamdulilayi parce que ne yɛrɛ ko kan in ma kɛ Cameroun diɲɛ yɛrɛ tɛ lafiya quoi parce que depuis Cameroun kan daminɛna a kuma cayalen do dɛ a bɔra gɛlɛya caman nana a bɛ kɛ juin a bɛ kɛ janvier a bɛ kɛ nin san in na ko cayara an ka ye Cameroun siɲɛ kelen pour que diɲɛ yɛrɛ ka lafiya bon ne hakili la kan bɛ kɛ a bɛ kɛ cogo min parce que u bɛ ka mun fɔ sisan bana min Basɔrɔ bɔra ka bana min fɔ ne hakili la a bɛ ka mɔgɔw minɛ Europe plus que en Afrique olu dun bɛ balontan na mais olu yɛrɛ bɛ ka fɛn caman reporter on peut comprendre olu fɛ o parce que gɛlɛya bɛ olu de fɛ o plus de 100 000 personnes par jour donc c'est la vrai que bana bɛ olu fɛ mais an fɛ yan nɔ a bɔra ka fɔ cogo min c'est vrai contrat de bɛ joueur ninnu ani club ni ɲɔgɔn cɛ mais un joueur là foyi man di e ye ka tɛmɛ pour que tu joues pour ton équipe o de ka di bɛɛ ye quoi donc il faut que olu fana k'u assumer quoi parce que c'est des stars u jɔyɔrɔ ka bɔ dans leur équipe donc olu fana bɛ se ka table gosi pour que u k'u to u kana jouer même si je sais que les Sadio Mané les internationaux n'ont pas joué kan bɛ kɛ mais on a besoin de nos stars Sadio Mané nu bɛ se k'u kan kɔrɔ tan ka tɛmɛ misɛnmanin ninnu dɔw kan ne bɛ k'o de fɔ olu bɛ liste la o même si ma tɛ j'entendais u y'u ta o donc n'aw y'u don liste kɔnɔ diyagoya il faut que u kana jouer si ce n'est pas fait chaque fois c'est la même chose et puis Cameroun u ye kan minnu la hala ma mɛn parce que a bɔra k'a fɔ normalement je pense c'est olu de kan ka organiser min tɛmɛna o ma se k'o kɛ mais cette fois-ci u ye président yɛrɛ de rencontrer Paul Biya ale yɛrɛ de au kɔfɛ de le gars a dit que k'a bɛ kɛ donc moi je pense que a bɛ kɛ mais avec les joueurs ou sans les joueurs o fana bɛ bɔ joueur ninnu de la quoi parce que il faut k'u ka jɔ u jɔyɔrɔ la. Sori Ibrahim Diallo. Bon, moi je crois que Bassaro Ami Baba Cissé peut-être ni fɛn tun bɛ se ka fara n kan n'o ye kura ye sans que ça ne soit une répétition ni Mamadou Kane tun bɛ yan ale tun bɛ se ka caman walawala nin kɔnɔna la komi an y'a fɔ cogo min na bɛɛ n'i ka passion don diɲɛlatigɛ la balontan kɔni an ma intéressé la voilà an ma intéressé la kosɛbɛ c'est bien sûr quand même an kɔni an b'a dɔn kan bɛ kɛ et puis gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ effectivement contrat ko don parce que n'i kɔni bɛ bɔ jamana o jamana la n'a fɔra k'i ka jamana ni jamana wɛrɛ bɛ jouer bon FIFA ye disposition min ta Basɔrɔ y'a fɔ effectivement c'est pour des mesures d'ordre sécuritaire mais sanitaire exceptionnellement je crois que Covid ko in peut-être a bɛ sɔn ka gori don a la voilà Malik. Bon, Sori ye mun fɔ ne fana bɛ taa n'o ye donc bɛɛ n'a ka passion don ne fana ka ne kɔni bɛ toi tu n'es pas trop foot voilà mais ni Sori tɛ kelen ye dɛ parce que non Barça me ballon lajɛ mais je ne suis pas trop intéressé c'est-à-dire ka information na mais n bɛ taa yɔrɔ min fɛ o ye contrat ko yɔrɔ ye gérou appelé la k'u kana mais il faut le dire aussi n'i bɛ contrat kɔnɔ i bɛ contrat de respecter
a caman fana bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ hali n'a sɔrɔ a ka d'u ye i bɛ taa sɔrɔ hali n'a sɔrɔ a ka d'u ye mais u bɛ yɔrɔ min na contrat kɔnɔ n'o ye exigence dɔ kɛ ils seront obligés de respecter que de venir donc o de fana difficulté problème en même temps kaba wagati min na an tun ma intéressé balontan yɛrɛ yɛrɛ la k'a lajɛ joueurs caman tun bɛ a wagati la u b'o de fɔ a ka d'u ye ka na jouer u ka nation fɛ mais i bɛ taa sɔrɔ u tɛ valeur ba la nation t'u bila valeur ba la donc i bɛ taa sɔrɔ o difficulté fana bɛ yen nɔ a caman bɛ yen nɔ kɔkanna in de nafa ka bon u ma ka tɛmɛ o kan hali n'i ye jateminɛ waati dɔ la an tun wulila ka critique kɛ ko pourquoi an ka joueur ba dɔw bɛ yen nɔ u bɛ taa don France équipe nationale la pourquoi u tɛna fɛ ils ont dit qu'ils ont plus d'avantages que de revenir donc n'i y'o jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ fɛn bɛɛ intérêt ko de hali n'i taara k'i bɛ taa baarakɛyɔrɔ la ni baarakɛyɔrɔ dɔ ye fɛn dɔ proposer ka tɛmɛ yɔrɔ dɔ kan i bɛ yɔrɔ dɔ ɲini ta mun ka proposition ka bon ni dɔ ye mais de toutes les façons c'est une question de la nation en même temps jamana ko de don donc je pense que u b'o faamuya ka se ka bɔ kuma in kɔnɔ walasa ka bɔ kuma in kɔnɔ il faut aussi comprendre que san fana ka jamana nɔba de b'a la par rapport au sérieux an bɛ min ta an ka baaraw la sérieux cogo di i b'a jateminɛ ni Afrique compétition bɛ sen na surtout Covid ko in na des joueurs sont testés positifs. Or, il y a des interrogations à Dola. C'est-à-dire, testing nous quand avec sérieux, en fait. Or, une compétition, c'est la santé des joueurs qui est aussi mise en jeu. Nous avons vu l'équipe Dola, c'est-à-dire, Moro Bora Banana, Bolotana Bora Banana, ou Tara compétition, Afrique, comme on avait tourné Dola, on a testé positif quelques jours après avoir été guéri de la maladie. Juste pour éliminer, ou qu'on a fait un bon longtemps contre leur pays. Je ne sais pas ni donc, au Tchaman Kerang, donc, voilà pourquoi. Il y a énormément. C'est vrai que, comme on appelle les Camerounais, on dit qu'ils ont pris des dispositions sanitaires avec des laboratoires privés qui vont faire les tests. Mais Camerounais restent. Camerounais, Amaro, Bolontan, souvent, c'est que les gens font. On voit peut-être, nous, l'équipe de Benaou, ils ont peur de ces joueurs. Testent mais pratiquement Dongoudou. Qualification, exactement. Équipe 7 à 8 joueurs déclarés. Positif. Akira Mali la compétition mineure dans là. Sénégal. Exactement où pratiquement Mali c'est après premier match joué. Covid ira. Il y a nous gabon ou bête sera négatif ou sera le même jour l'année au bête joueur fangé bête sera positif. Faut ministre ko faut ka sega kan. Exactement Mali ma compétition a battu premier match joué on a perdu ce tapis vert et au résultat qu'il y a un problème on s'est qualifié deuxième tour là. Donc voici des choses. Donc nous devrons en tant qu'Africains voir le sérieux de ces choses pour que parce que c'est vrai que Moko Bagama le dit, on pense que c'est une question de fierté, mais il y a déterminé Koba ben on est là parce que anga bara o tege kumarula ni sebela sebela ma kono aywa ambe ala deli kanmi ni abenale akanga ke janvier kalo clé kononton ka kunche février kalo clé woro akake kanidman bay inafo anga la nyine mi anga équipe nationale d'ici fenen bora mo chama yera kono farkolo nyana jala obo o top ma fo dogo ku ngono ala ka kubu dama ami Yaoundé Kadi Anaka so que 72 antara fo final là je crois que 2022 n'antara final la ze amina ni coupe ala ka do anga jamana kunganko ye ka fago jamana ta ani duru nyogona ka bo Europe jamana ani Amerique jamana kele olu ye bataki kerengerane bo bataki min kono uye u wada ko umajani ko do e chugashila Wagner ko kuma ni abe sena abe wakati jambo ayo anga jamana fina ye bataki bo ka foko o ye ka jibina yana anga se jamana ka bataki ma Sori Ibrahim Diallo ebe ni ye chugodi jamana tan ani duru ka communiquer bo ko Wagner nana anga jamana kono ka so an yera te akalam bon jamana de sinon ma jamana nyemgo tafo. Bon, je crois que Kaba wakati do sirate ça parce que franchement nous met plateau do quand les demandes kono nya ka fo jamana kono deumbe ka da anka jamana marabagaw ka fo tawla parce que c'était un problème très sérieux au Mali femi jamana marabagaw ani jamana kono deum kuma munu be fo jamana marabagaw fe dan dakelente ou kuma wala mais je crois que ces temps-ci mgo commencera ka da jamana marabagaw ka fo tawla misali yala ministre des Affaires étrangères Ablaye Diop a bɔra ka kunnafoni di caman kɛ réseaux sociaux kan Maliki yɛrɛ wulila ka se a ma a ye da jɔnjɔn na a ye ɲɛfɔli kɛ Wagner ko in kan mais ka cela ne tienne Kaba an ɲamɛ min na ne y'o de fɔ n ko bi bɛɛ n'i ka baara don politicien ta ye politique ye sɔrɔsi ta ye fɛɛrɛw ye fɛɛrɛ min bɛ lakana sabati ale bɛ kɛlɛ de dɔn donc nous avons eu la chance aujourd'hui minnu bɛ an kunna sɔrɔsiw de don u bɛ kɛlɛ de don an ye min kɔlɔsi a daliluya tɛ an bolo ko Wagner bɛ Mali la mais an ye min kɔlɔsi an jamana kɔnɔdenw an ka yetaw an ka sɛgɛsɛgɛliw la basigi dɔ bɛ kana min tɛ ka tɔgɔ a yɛrɛ tɔgɔ fɔ basigi dɔ bɛ kana
misaliya ta Bamako an y'a ye des années passées ni mois de décembre ne ka mɛ ninnu ye communiqué mun non mena leo ninnu ye communiqué min kɛ c'est-à-dire que il faudrait que an ka dɔn kuma min ni ŋunuŋunu bɛ ka fɔ kuma yɛrɛ tiɲɛ min ye d'accord ni ko ko n k'o yɔrɔ to yen n bɛ taa ayi ne bɛ tila ka segin o ma maintenant an ka kuma ninnu ye communiqué min maintenant ninnu ka communiqué dɔwɛrɛ tɛ o Fransi de don c'est la France qui est en train de embobiner tout ça ka ninnu wele k'u don fili kɔnɔ fili min yɛrɛ ni bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a fɔ diɲɛ tɔgɔ Muhamadu ni jamana tora yen k'a fɔ ko mɔgɔw nana jamana kɔnɔ den wele bila mɔgɔw ma a ye na aw k'an dɛmɛ san 8 aw b'o jamana kɔnɔ foyi tɛ ka bɔ o lakana la ala ye donko dɔ da dɔ de bɛ ka fara o kan gɛlɛya kɔnɔ et en plus barika ni o Faransi ka kɛlɛkɛdenw yɛrɛ ye olu bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni mais minnu bɛ ka jamana mara ka ban ils vont pas rester les bras croisés wajibi don donc Faransi de bɛ ka ninnu bɛɛ lajɛlen don fili kɔnɔ ka jamana ka ta gɛlɛya ta ka ɲɛsin Mali ma parce que Faransi b'a dɔn min bɛ yan ni jamana 15 ka communiqué b'a analyser cogo di bon d'abord ne b'a analyser cogo min na fɔlɔ-fɔlɔ ye jumɛn ye u b'u ka intérêt makara parce que jamana bɛɛ b'a ka intérêt de makara jamana 15 in n'i y'a jateminɛ u ka wulikajɔ cayalen no Mali kɔnɔ u ka n'i ye MINUSMA ta k'a lajɛ u ka apport ka ca o la n'i ye Barkhane ta k'a lajɛ o ye Faransi ta ye ka UNTN ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ o ye Union européenne ta ye EITM oui donc n'i y'o bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ ani fɛnɛ u bɛ dɛmɛ wɛrɛ minnu kɛ Mali kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ u ka wulikajɔ ka bon a la hali n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ u ka intérêt fɛnɛ ka bon a la donc u b'u ka intérêt de makaran parce que n'u ye jateminɛ kɛ Wagner bɛ fɛn o fɛn u b'o de fɔ k'a fɔ k'u tɛ jɛn n'a ye Wagner ka kɛ yen en même temps hali olu yɛrɛ ka yɔrɔ la u ye sanction ta k'a da maa minnu bɛ Wagner yɛrɛ kɔnɔna na donc o bɛɛ lajɛlen ye fɛn min ye yɛrɛ makaran n'o ye kelen filanan ye jumɛn ka se k'u yɛrɛ fɛnɛ ka intérêt makaran parce que olu yɛrɛ ɲumana u ni Wagner tɛ se ka baara kɛ yɔrɔ kelen na en même temps dɔw wɛrɛ la an ye a dɔw wɛrɛ ɲininka kun jumɛn na aw ni Wagner tɛ se ka baara kɛ yɔrɔ kelen na u ka kuma fɔkali yɛrɛ jumɛn ye k'a fɔ olu tɛ se ka wuli ka na projet dɔw financer ko wari ka tila ka fara ɲɔgɔn kan ko ka tila k'o ta k'o di Wagner ma donc u ka kumakanw dɔw filɛ nin ye donc o bɛɛ lajɛlen kama an b'a fɔ dɔrɔn u b'u ka intérêt mais est-ce que dalu b'olu bolo ko Wagner bɛ yan bon kaba dalu ko o de kosɔn i ma se ministre ka communiqué ma parce que ministre y'o de fɔ hali an ye interview min k'a la c'est pour cela que an y'o de fɔ sur ko plateau dɔ kan tun b'o plateau kan n bɛ segin o kelen kan k'a fɔ ko an dara parce que an bɛ mun ta o officiel ye kunnafonidila i bɛ mun ta o ye officiel ani mun b'i tigɛ kɔnɔ Faransi bɛ ka taa fɔ k'a fɔ Wagner bɛ yan Union européenne bɛ yan k'a fɔ Wagner bɛ yan olu ka officiel ye o kumakan ye mais kumakan in kisɛ ye fɛn jumɛn ye o ye sɛbɛn ye sɛbɛn in bɛ min donc tant que ni sɛbɛn ma ye i tɛ se ka fɛn fɔ donc question retourna ka se an ka autorité ma u ka ɲɛfɔli ka ɲi c'est pour cela que u ka communiqué kɔnɔ u b'a fɔ ko Russie Wagner tɛ yan nka des instructeurs russes c'est-à-dire Russie kalankɛlaw karamɔgɔw de bɛ yan mais Wagner tɛ yan donc o kɔrɔ b'a jira an tɛ se k'a fɔ u y'a fɔ communiqué in fɛnɛ kɔnɔ ko maa minnu bɛ k'a fɔ ko Wagner bɛ yan u kana nin prévu ye mun b'a jira k'a fɔ ko Wagner bɛ yan donc o kɔrɔ b'a jira tant que n'o o tɛ yen nɔ i tɛ se k'i sɔnni se kan ko Wagner bɛ yan mais en tout cas i bɛ se ka fɛn kelen min kɔni fɔ u ka communiqué min kɔni y'a édifié bɛɛ lajɛlen k'a jira k'a fɔ hali n'i y'a sɔrɔ Abdoulaye Diop ka interview la a y'a jira k'u y'o coopération kɛ cogo min na Russie kana dɛmɛ assistance technique matériel ka se ka fɛnw kɛ mais k'a officialiser k'a fɔ k'u bɛ yan gale kan o kɛra nin communiqué in ye. Ami Baba Cissé kuma bɛ ka insister ka taa ka segin Faransikaw ni o jɛɲɔgɔn kɔni ka communiqué b'a jira k'a fɔ ko Wagner bɛ yan nɔ i b'a analyser cogo di olu ka nin sortie nin cogoya la tan surtout nin wagati la. Bon, je pense que nin delila ka fɔ nin plateau sanfɛ n ko an ka autorité tɛ se ka na ni Wagner ye. I y'a fɔ. Si tu vois que je dis ça ça dit kuma n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na quoi parce que il faut s'assumer quand je dis il faut s'assumer aujourd'hui mɔgɔ caman hakilila na ko Wagner kana n'a sɔrɔ vraiment u bɛ nin ko in na quoi u k'a kɛ quoi u k'a waleya mais n'i y'a ye chaque fois ni communauté internationale kuma na dɔrɔn u bɛ bɔ k'a démentir comme an bɛ na n da don o yɔrɔ la c'est un problème kuma fɔra communiqué kɔnɔ maliyɛn caman nisɔndiyara mais gouvernement ye communiqué kɛ sɔrɔ mɔgɔ caman fari fagara. donc ninnu kɛlen k'a fɔ ko Wagner bɛ yan o mɔgɔw nisɔndiyara o kuma. non ne yɛrɛ ma da o la quoi moi comme il a dit moi je crois beaucoup plus aux autorités parce que communiqué la version officielle voilà communiqué bɔra moi j'ai appelé à la présidence n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ a tigi ko mais ko tubabu b'an kɔ ye c'est le terme qu'il m'a dit ko tubabu b'an kɔ bon c'est vrai quand tu vois RFI ni radio wɛrɛ olu bɛ se k'o kuma fɔ mais les chaînes de ces européens là n'a sɔrɔ dalilu b'u bolo ils allaient montrer
ou ma sait que foira c'est des gens où reportage qui est caméra cachée à sous bere bubolo na sur élément be bubolo non comme on a demandé des preuves on va voir quoi fait no beke ouais faut le flana yajme ni attaque à l'adje soria fo chogmi c'est la France qui entraîne ces gens parce que Macron kangana non a foro ko na bena ko alen asimbe conférence de presse et que okuma kanga fo et ma comme au masira soro parce que moi je pense que en transparence en termes de transparence eni mogo kuma na gundola na bora fendo ko ni be abuse que mi fo jamana de peut-être les Assimi avaient peur de ça a vraiment l'affaire de Wagner c'est pas vrai ouvertement ou modèle ka kuma fo alors que les blancs ou loube au delou de ñine quoi ils veulent que ça soit clair ouvertement ou c'est que c'est pourquoi maintenant ils sont partis embobiner les 14 autres pays pour pousser le Mali à clarifier la position et je pense que Ouyo Yora Soro maintenant il faut que à ma meilleure il y a une plainte pour atteinte au crédit de l'État n'est-ce pas il faut que anga nyema nous ou ka tienfo parce que nous kumana nous ma tienfo c'est comme si vous galon tige ça peut les rattraper plein de ce que nous be kuma ay tienfo malien moi c'est ce que je leur conseille parce que munu chama ala kana jodi nous ma quoi parce que kuma do la fana nous fana kuma ko feo mais pour dima Basaro c'est vrai que Franzika ou ni ou Djanyogon kan ni communiquer kara balla ko bay ebe analyser tchugudi ça communiquer à la première lecture, c'est une fois civilité nous faut enfin à Sizikola parce que enfin pourquoi mais Wati Jambo Wagner Kumain Bunanga Jamana Kono donc na manière quoi kuma Buna il y avait deux choses soit soit officiellement Magajo c'est-à-dire à Foko il y a rien et puis on passe à autre chose mais sauf que jusqu'à preuve du contraire avec le communiqué d'hier on est encore suspendu flou on a un glolé nous non non, Anglolé ne tourne, j'arrive. Anglolé ne tourne parce que l'histoire de Wagner va continuer. À Bena, à Nana, à Mana, ça va encore continuer pendant un bon moment. Donc, de ce fait, il s'est englolé nous. Maintenant, la question qui se pose, où Nanawa, où Manawa, est-ce que nous nous étions faux? Je crois qu'il y a un communiqué là. Il y a un bon nombre de Maliens qui nous fait ou gueuler nous fangala, qui depuis un bon moment aussi annoncent que Wagner est bien. Qui disent qu'ils sont là. Le journal d'Oré a titré Kounou vendredi. Exactement, c'est fait. Donc, au-delà même de ce communiqué, comment on appelle, de ces 15 pays, Maliens, Tchama, en tout cas, quand ils parlent comme si ils sont au courant pratiquement des secrets de l'État. On lui a faux depuis un moment qu'il faut que Wagner est bien. Donc, en janvier, ainsi de suite. Au-delà de cela, il y a un fameux dans les ambassades sont là au-delà de l'aspect diplomatique. Il y a qui Kremlin kono, nous il y avait un espion qui travaillait pour les États-Unis. Quand il a senti que sa vie était menacée aux États-Unis. Or c'était quelqu'un qui avait accès au bureau de Vladimir Poutine à l'époque. Donc ça veut dire quoi? C'est-à-dire nous pensons souvent que certaines informations sont au secret. Mais sur les services d'espionnage ont souvent plus d'informations que la population. Donc, dire que nous n'y communiqué, mais que Galondo, je ne le dirai pas. Dire que Tiedo, je ne le dirai non plus pas. Mais je dis souvent, parce que c'est la première fois. Il y a un chien foulé ou bien par les autorités occidentales, ou bien menacé de quai. Mais nous communiquons, ils ont dit ou bien, on y a ou bien. L'État a démenti, parce que l'État n'a même pas démenti, parce que l'État, c'est l'armée russe qui est là et pour une formation. Donc maintenant, l'armée russe est bien. En fait, c'est souvent cette lecture qu'il faut souvent faire au-delà, comme on appelle, l'INCOFE. Il faudra peut-être se poser comme très bien, merci Kaba. Depuis plus de 3 mois aujourd'hui, sinon même 4 mois, parce que Kaba, le fait que Wagner Kokuma Beka fo, Ode Beka Macron Palikasino. Donc, nous avons Macron Balgasno, Kaba ante ça. C'est-à-dire que prévu de Mado Ben Macron bien avant aujourd'hui. Coup d'état qu'elle est. Afra Kafoko, Mounbe Fangala Bi. Olube ka fere do utike. Francis be ka fere tike kata. Ni Francis tara Francis ka sorosu la kana bako be romina. Mune benake olube na ke tugudi. O fere be ka tike depuis wakati jak. Donc en ce moment, ni anka oro la kolon nato. Munu be fangala, nolu be mara nyado, nolu be kele nyado. Olu fele u ka fere de tike. O fere tike le jume.
an fana y'an ka jamana mais est-ce que kan ka o tɛ an bali armée privée Kaba, nous sommes un pays indépendant, nous avons la latitude vraiment de négocier avec qui que ce soit. Parce que nous, si on pense que c'est des armées irrégulières, on va dans le donc ni Francis Koko Russie munu be en fait ko le mercenaires oui et ils sont là pendant 8 ans. Lavrov y a adjaya ka fo ko olu ka armée ti anno. Ma fait ka min fo aba don kele fere de ça ne o de fongo aniso jale do parce que munu be an kuna bi olu be kele fere de don olu ka strate ka donu ni balata ka fo ko ni be en fait amena ni ke ini mogo min be kele la kaba ibi ka fere de teke c'est-à-dire que an de bala kali ka lajea yani ka kuma bombolo o ye jumɛn Wagner bayan bi Francisco don Wagner bayan sini juste une petite parenthèse voilà une parenthèse 2 minutes sinon mais précision de dire attends une minute c'est-à-dire au sein même de l'État russe Wagner n'existe pas. Exactement, mais il faut officiellement. Voilà pourquoi souvent il faut aller au-delà de ce qui est officiel. Voilà. Parce qu'officiellement Wagner n'existe pas en Russie. Oui, fait déjà que communiquer en gouvernement communiquer ils sont très clairs dit ko galonu o kelen flana fene jumɛn ni y'a sɔrɔ a prévu bɛ mɔgɔ min bolo ko k'a labɔ an baba siya fɔ moi je travaille pour agence France Presse ni ko je travaille pour agence France Presse n tɛ yan o tɔgɔ la nka fɛnw bɛ yen nɔ mais i ka kuma jɛlen bɛ nin yɔrɔ la dɛ oui a jɛlen bɛ o diyagoya ye o sori o jɛ nɔgɔ ka b'o la parce que au moins e bɛ ka kuntilan min ta c'est comme toi tu es avec les occidentaux si tu es avec les occidentaux moi avec les occidentaux oui, tu dors debout quoi c'est sori très clairement le ministre des affaires étrangères moi je ne peux jamais être avec les occidentaux le ministre des affaires étrangères kana sigo qui tout trop malade non obla le ministre des affaires étrangères le ministre des affaires oui minobla sorry j'ai retiré ça mais le ministre des Affaires étrangères était très clair. Ils veulent salir le Mali. En même temps, ils veulent isoler le Mali. Comme Mali Togoche, comme Mali Mangoya, Djemkono, Tchokamina. Parce que le problème est que Djembeta a oublié le Nyogonadi. A oublié le Nyogona Tchokamina. Ni Fenkra Sobi, Kasika, Eka Jamana Noro, Kalano. Parce que Fenkelendron et Kama, au débat, Djembe Blay contrôle. Donc Wagner, quand il est là, obéissant que Djembe c'est blanc contrôle. Donc soutenir, c'est-à-dire l'idée qu'il faut Wagner fait bien. C'est comme tu es en train de soutenir l'idée n'a pas ministre Kadjamana Noro. Donc Moufora, officiellement, ministre Moufo, ils ont été très clairs. Ni ministre Takaladje, ministre qu'on a Russie armée bien. Russie Tchedon bien, ou bien ministre qu'on a. Ou contingent, non, celui que ça, ou contingent fait un ministre qu'on a. Mais Ebo Kumamewa. Ou contingent bio. Mais premier homme na munu be ka foko moyen bouye ka tia ibo le ga kuma ka me iba me ka foko ninka ministre nana par exemple Grande Bretagne me Allemagne me kol ka fe una parce que moyen bolier ou ka sura su ou ka contingent munu be forona kana bolu la ka tla ka voyager ka va bien menal ministre style manuo voilà menal maintenant le truc est quoi aujourd'hui worson yo anyo le football sans faire wati dola na ka cité gouvernement ka boka nyefolke mo ina parce que mo tumbe ka kuna funa do ni ni kun communiquer takalaje il y a des détails jumain oui INTM fo ko be an chukamina ATM disons ne ba INTM ATM be an ko ATM be an chukamina oui Russie et surasu do de wule o chukakelina parce que ATM be ka nga surasu formé no Union européenne ka surasu ka dakara fem ban fe jamana kono ka se ka nga surasu formé ko nyona kele armée Russie mo de be ka nga surasu formé donc o détail do maintenant détail wore mumba je premier homme na mais mumba je premier homme na il faut que ou ka body sisa ko nyefo ou be ou depuis wakati jumain o kele en même temps ou wala kana John oui c'est formation mi parce que par exemple ATM nadia o be ka formation gorom na o donner nous ou ka mo ka mbe o donner nous donc no be détail la jamana ko do ma be mo apaiser parce que premièrement ni on continue toujours à dire Wagner bien c'est comme on est en train de Kamali bla embargo reconnaît parce que embargo jumain parce que c'est ce que les gens ne comprennent pas la communauté internationale attend mais la communauté internationale bi fait ben fait ou ben fait fitir no fait kaseka en toro quoi ka nyemo toro donc nyemo be linika ou yo do faut communiquer qu'on a en base de ka o jumain tant ni preuve matérielle mabo ka boka seben gira seben flene galeka ko Wagner bien anti ka fo Wagner bien anti ka fo ko ni Wagner mais ou mu fo ko armée Russie am tanu de parce que e be ka Russie ministre des affaires étrangères fo kaka na fait kaka na fait mais al na so dati ma fo mais on va essayer de voir parce que lui-même il a été très clair non ni comprendre presque pour que on soit plus très clair pour que on va insister ko Wagner bien journal doit titré jamana nyemo ko katia bon il va faut chokomi
il y a des gens au niveau du CNT, notamment Ben, notamment Fomba, olu koni u bɛ ka kuma fo fan bɛɛ fɛ. Ibusi n'est pas au CNT. Ibusi, je le prends comme dans notre catégorie. Maintenant, oui, non, je le prends dans notre catégorie, dans le cercle des médias. Maintenant, moi, je ne peux pas dire que Wagner est là. Pourquoi? Parce que quand tu vois nos autorités, ou tu sais c'est des gens qui ont peur de tout. On a inventé comme ça. On a inventé un motif. Saddam Hussein. On a inventé un motif. Où est Fendo de Focus? Oui, mais Galondo, ne boira ko fosi sango si sang gouvernement boira ko comment faut. Le gouvernement aussi est en train de comprendre parce que ce n'est pas la première fois que le gouvernement venu galon tigao. Job yaro kuma na fois desera. Fois shibeka je. Tous les jours il répond à cette question ko tienté. Mais nous de fongo ala kana ke tient parce que moi en personne ne kon haklinala, on n'a pas besoin de Wagner. Là où on est aujourd'hui, on a des dirigeants, si le peuple pense que orientation boula, ils n'ont qu'à amener les autres partenaires dans cette direction. Mais quand vous allez mettre ça, comme ils ont dit, c'est l'isolement total. Tout a été déjà arrêté. Maintenant, ma mère, l'Union européenne a donné un camp de la gendarmerie vers Djenné. 900 millions. Vous voyez que fin français. La Russie n'a pas ces moyens. La Russie n'a peu importe. C'est financé sur le budget propre de l'Union européenne. C'est le ministre qui est parti inaugurer ça. Donc il ne faut pas mélanger les choses. Je pense qu'en Béron Mimbis, c'est vous qui êtes en train de mettre les dirigeants dans l'erreur. Attends comment. Nous blafil là. Sorry, RB tient calamment. Et bien, il faut que Wagner Béa. Tu as les preuves. Ni émission banane, preuve d'âme. Non. Voilà. J'ai les preuves. Bon, il est preuve d'âme. Non, c'est pas le discours. Non, mais quelles sont les preuves? Basaro, bi, moi, il faut aller bini Wagner ko jamana déonté à contrôler la mais jamana nyamoro beaucoup fori kabwa ko. Muna. Et ça c'est aussi très simple que ça. Amango jamana déonye. Non. Jamana déonye de fort. Aussi c'est très simple que ça. Bi, la Russie, c'est une puissance. Militaire seulement. Je me laisse finir. Voilà. C'est une puissance, mais une puissance militaire. Or, ni Malika est dit budgétaire ou jatemine. C'est l'Union européenne, c'est les États-Unis, c'est la Grande-Bretagne. C'est-à-dire, quand j'ai l'Union européenne, oui, au-delà de l'Union européenne, il y a aussi la France. Oui, Soron Nabolo. Ça, on a Wari Chamana, Deme Chamana, Fe Chamana. La Russie, généralement, une coopération militaire drôle. Parce que la Russie, comme l'a dit quelqu'un, c'est un géant au pied fragile. Parce que Gelam met Russie Kambi. Sanctions économiques nous imposera. Mais Fangadou, conseil de sécurité là, c'est qu'à Dieu, il faut qu'on pas faut Bachar, nous non, pardon, Issa. La Russie et la Chine, ou la spécialité minière, ils ne votent pas. Mais rarement contre souvent. Et comme on appelle, Kadhafi attaquera, la Russie a donné pratiquement, a été d'accord. Mais où est corrigé Bachar fait en Syrie? Parce que Chine, comme on appelle Syrie, ou intérêt géopolitique n'a beau, Kadhafi taka. Parce que là c'était des armements qui vendaient là-bas. Ou va s'ennuyer, quelqu'un met ferré ou ça permet à l'industrie militaire, ici à fonctionner. Ça va au-delà. En fait, avec crise mina. C'est purement économique aujourd'hui. Et parce que l'État sait, et une période, surtout période de transition qu'on a ici. Donc, de ce fait, il y a une économie étouffée. Il faut trouver des partenaires avec qui le Mali peut continuer. Mi occidentaux, à Jamana Jolube, mi communiqué au financement jo. Et généralement, les gens n'en parlent même pas. Mais depuis Kouréta Nunkera. Mais les Américains. Non, ça, c'est des questions de principe. Les Américains ont un principe. Au principe, ils arrêtent leur coopération. Où il y a communiqué quelque chose. Mais personne n'en parle. L'Angleterre est pratiquement la même chose. Personne n'en parle parce que la France a colonisé. Donc voici pourquoi ni France, au Tchèque, Geleni, Jamana Toube. Et comme l'a dit, comme on appelle Malik ni ABC, il faut que nous fassions extrêmement attention. Ni fika jamana deme ça. Mo fika jamana deme galongo. Mais ni ka jamana nyemo ko ni eko ote. Au fait, finalement, tu veux créer un problème, c'est que jamana de kao. Bi, s'il y a problème par rapport à l'arrivée de Wagner, qui on est sur les bancs empathiques, sinon l'État là, ça va rester. Regarde un pays comme l'Iran, avec les sanctions.
l'État continue à marcher, à fonctionner, mais c'est la population qui souffre. Sori Ibrahim Diallo bi Wagner nali ka di eni ɲɔgɔnna caman ba ye nka kɔlɔlɔw ka bon ka sababu kɛ Faransi n'a ɲɔgɔnnaw man'u kɔ don o ko bɛ gɛlɛya dɛ Sori. France kaba jamana mara ye fɛɛrɛ de ye. Faut que mɔgɔw ko dɔn quoi. Jamana mara ye fɛɛrɛ de ye. Prévu. I ye n ka kuma faamu. N b'a fɛ ka min fɔ nin yɔrɔ la. Ni Macron bɛ se k'a kuma bi, Macron b'a f'i ɲɛna que lui il a toutes les preuves qu'au Mali que Wagner existe, Wagner est là. Ni Macron bɛ se k'a kuma bi. Les chefs militaires français qui sont au niveau de Barkhane ici, au Mali, où il y a Macron, bientôt, en cas, mandat bena ban Mali kono ya. Donc, effectivement, on peut rentrer. Ni ma ferait que qu'à disposition ta telia kono, avec galère parce que en bas donc a fort déjà prévu bambolo que Wagner be Mali. A folen clé kana bla 6 ans depuis où est ni fo Macron. En cas, mais ko galon kuma do. Non, kaba. Ne bɛ ka min f'i ɲɛna ngo jamana mara ye fɛɛrɛ ye c'est à dire que Macron yɛrɛ non mais fɛɛrɛ minnu bɛ ka tigɛ o de bɛ ka Macron bali ka sinɔgɔ i bɛ hakɛ to sa Macron tɛ se ka to yen sa Macron ale de kɛra président ye Faransi ma deli diɲɛ kɔnɔ ka président sɔrɔ président min ye Faransi la bin ka se niveau ma Macron de don Macron tɛ se ka to yen donc maintenant n b'a fɛ ka min fɔ nin yɔrɔ la kaban Wagner n'o o kuma de bɛ ka Macron bali ka sinɔgɔ Wagner n'o de kuma bɛ ka Faransi siran même pas la France, Macron, c'est la politique française aujourd'hui. Wagner ben Mali là. La preuve m'a fait en tête à Roger Kaba. Bamako ta 100 au mois de décembre là. Attaquer Jules de mec à Mali kono Bamako kono. Nous sommes en fin du mois de décembre. Mali, je n'ai pas fini. Et Kassabalissa. Non, bon, prenons Bamako, même si c'est des cas de banditisme. Aujourd'hui, Kaba. Je n'ai pas fini. J'ai pris seulement le cas de Bamako. Ces derniers temps, il y a aujourd'hui 4 mois. Stabilité, mi beka na Mali konobi. Mais Kaba. O ye an ka sɔrɔsiw minnu bɛ fanga la n'u bɛ fɛɛrɛw tigɛ n'u ka fɛɛrɛw b'u bolo o fɛɛrɛ de bɛ ka na ni ninnu ye donc il n'est pas interdit aujourd'hui que k'a fɔ ko bolo tandile bɛ mɔgɔ wɛrɛ ma ko o kuma fɔlen de bɛ ka Faransi siran Wagner bɛ Mali kɔnɔ donc Wagner bɛ se ka kɛ ala e yɛrɛ ye quoi ne ye cogo di Kaba Wagner ta ye ne yɛrɛ Wagner bɛ Mali kɔnɔ voilà i b'a ye ni Wagner kuma fɔra dɔrɔn Mali k'i ja bɛ pan an tɛ dɔn min don quoi a ka jamana ɲɛmɔgɔ dɛmɛ a ja bɛ pan a bɛ ka dɛmɛ o i ka jamana ɲɛmɔgɔ dɛmɛ an bɛ k'u dɛmɛ an bɛ bɔ nin kuma kɔnɔ ayi Basaro an bɛ bɔ kuma kɔnɔ ni Mali ka nin ye pour que ka taa an ka Sorikan faamuya Sorikan ni kuma in kuma jugu don kuma ɲuman ba très rassurant parce que quand tu dis que Wagner bɛ yan parce que c'est au prévu min ko stabilité dɔ bɛ yan ça commence sɔrɔsi minnu bɛ Bamako yan an ka policiers minnu bɛ Bamako yan an ka gendarmes bɛ Bamako yan olu jɔyɔrɔ ye mun ye olu ka fɛɛrɛ de faralen ɲɔgɔn kan donc c'est le résultat de leur coopération c'est le résultat parce que Faransi bɛ yan 8 ans o tɛ prévu maintenant n bɛ fɛ ka mun fɔ la Libye était un exemple pour le Mali. Ils ont fait la même chose. La France a fait la même chose. France au kelen de kɛ ka fɛnw fabriquer ka bɛɛ lajɛlen fila ɲɔgɔn kan ka taa Nations Unies na ka bɛɛ lajɛlen embarquer ɲɔgɔn fɛ ka taa Kadhafi kɛlɛ. Avec mɔgɔw bɛna accepter ka bio avec la complicité de certains citoyens de la Libye. Olu do parce que français bi ka dɔnkili mun da Libye jamana kɔnɔdenw dɔw fana y'o dɔnkili kelen da u nɔfɛ k'o ye tiɲɛ ye an y'o kɔlɔlɔ ye n'an fana y'an sigi ten cogo la ka tila nkɔtu ni Faransi ni jamana wɛrɛw bɛ ka nin dɔnkili kelen da ko Wagner bɛ yan an fana k'o dɔnkili kelen da u b'o de ta k'o kɛ marifa bere parce que problème yɔrɔ min na u ti ka bere sɔrɔ bere mun na u bɛ se ka bere mun dan kun donc u bɛ bere dɔ de ɲini sisan k'o bere ta n'o kɛra ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen embarquer la k'o dan kun donc e bolo hali ni Wagner bɛ yan an k'an da de mais ne ma fɔ hali ni Wagner bɛ yan an ka da non kaba ne ma fɔ ni Wagner bɛ yan k'an da de a kan mais tant que ni preuve matérielle ma bɔ tant que ni preuve palpable ma bɔ tant que ni gouvernement ma bɔ k'a fɔ officiel la ka bien je pense que Sori i kan k'a fɔ toi ton rôle k'o de fɔ en tant que journaliste mun b'i tigɛ kɔnɔ en tant que preuve b'i bolo k'o de fɔ bi na ko mun bɛ yan Wagner tɛ yan u y'a fɔ ko instructeur russe de bɛ yan wa o de bɛ yan an bɛ t'o de sɛgɛsɛgɛ sa k'a lajɛ olu bɛ yan cadre jumɛn na ani u bɛ yan u nana wagati jumɛn mɔgɔ joli b'a kɔnɔ pour combien de temps ka se k'o ɲɛɲini k'o dɔn k'o di jamana kɔnɔdenw ma i t'o mɛn an ka sɔrɔsiw da i t'o mɛn an sɔrɔsiw da ne bɛ min fara kan la France c'est une puissance diplomatique économique, militaire. Ça, tu sais qu'au boy quoi. Moi, je ne suis pas de la France, je n'aime pas la France d'ailleurs. Ça, c'est un fait. Mais maintenant, même si Wagner doit venir, parce que
il faut que les autorités aient le courage. Si vraiment nous bernons, ils aient le courage de le dire. Maintenant, accord de défense, avec la France, ko amaye, ko personne ne sait ce qui est dans l'accord. Au comment faire non? Maintenant, il faut que Wagner ben à 600, ou que Bara ben à Jumende. Parce que non, instructeurs, les instructeurs, c'est des gens qui sont dans des centres de formation. Hein. Mais avec ces Watido là, vous ne pouvez pas dire qu'on va avoir des risques sur le terrain. Parce que, comme tu dis, les blancs là, à la Kankisi quoi. Moi, j'ai dit les autorités aujourd'hui, position Mimbubolo, ou quand nous Samakana dans leur direction. On amène les Européens, on amène les Américains, mais la Russie ne peut pas tenir devant l'Union européenne, devant les Américains. Ou tu sais où? Donc il ne faut pas que nous, on leur donne un terrain pour que quelqu'un. Ça, ce n'est pas important, ce n'est pas dans notre zone. Même bien que l'Ukraine, il ne faut pas que quelqu'un là. Voilà. En tout cas, comme l'a si bien dit, l'autorité russe officiellement, Wagner n'existe pas. Ni État et position militaire, pour un Jamana et demain, période de difficulté, il est important que. Non, Issa, le journal a titré. Ils vont sortir la preuve après. Exactement. La guerre médiatique aussi, c'est aussi la guerre. Issa, j'arrive ça. Voilà. La guerre médiatique, c'est aussi la guerre. Qu'est-ce qu'il a fait? Ils ont dit Wagner, c'est fait. Mais pour l'État, c'est pas Wagner. État a position, c'est l'armée russe peut-être qui est là. Ils sont encore en position des formateurs. On me commande normalement. En bout de position, on ne défend pas. Ça, c'est la position de notre État. Si on ne veut pas qu'il y ait un problème, créer un État. Parce que, il y aura du Zoubaï, et tout ce qui est les Fomba, les Ben là, il est temps maintenant de les faire revenir à la raison. Ils ne sont pas en dehors de la raison, mon cher Bassarou. Non. Aiwa amitanya fe jamana kunga ko bado e kiri fenen kunga puma ka chani chuga ni wakati la allo ya soro mo do be ko bannan ni nyogonche ina fo sumelu bubay maiga okoko doko ko ngono akunga puma chara ay la nyini ke ko kiri ka bla ka bita furake docteur Umar Mariko bo hake kelena ma wera be no munu be kiri ka bolo kangani doko ko kelen kon la kiri do kun kunyeshi do anama ben jara na ngba kunga puma la ka wula ka saati kuma ka yafadeli o kera sobe an yanski ka mbiri nga kiri kuma da tabalika Maliki Konate i hakilina e munye fanga che France fanga kiri la hala be chugudi. Merci beaucoup Kaba mbe samuni silima mbol bela jelen fo ko nyoro jisigi kuma na Aywa mbe fe ka mun fo kiri ko la an be se ka fo depuis wakati ja madame ne bi an ka kiri ko na an bo de fo ka fo kiri kiri afangele ma fin ni be fanga fe i ko ka green parce que an ya nyona chama ya adama ben tafo ka ujim minena ko flagrant délit ka ujim ya ka propos fo bololo sans faire adama ben jara tala lettre bla ka taga ka fo ko ka immunité parlementaire immunité politique oui kenek jo ya tafo politique keneka adama ben ya tafo politique mais ka ujim minena ka ujim ma tafo conférence de presse là conférence de presse juma ka tiski je fais on yema ka micro jo adla ka kuma adama ben ta c'est pas la même chose différence juma be abekera bollo kelen ka différence juma ba fla nyonche en même temps ka ujim tala on a dit crédit à l'état mais l'autre là c'est crime de sang on a dit moko fakara. Donc il y a deux choses. L'autre a moko faga de kera, moko faga de fora ka moko tabia ka ta moko faga ma. Donc ça c'est beaucoup plus grave. Oui, crime ni. Mais allez, kaba mena ko be désobéissance civile. Kaba mena le ça. Kana il faut qu'on go précision. Oui, mais alio, ça dit mais iko moko faga munbe. Yo le faux. A vidéo be et a vidéo la mena la me. Fa kaba e a la me wa malame. Ne mi me ada ne a wele ka nyinga. Kaba ça kaba ne kaba ijosa kaba. Ayo fo. Mais kuma be ka ke vidéo no fait. Yo la me o imo la me. Mo la me. Bon voilà, il faut chercher à savoir ana e mun fo teo. Kuma be ka ke vidéo no fait to vidéo la me folo. Ana le mun fo no kelenke. Iku fla da nyoko me kala je. Ni désobéissance civile ou désobéissance civile. Allez bravo faut qu'on no kale ma tabia kata ou mais allez à tabia kata désobéissance mais vidéo connaissent que désobéissance civile le fera. Et vidéo la meo. Désobéissance civile fera kono. Donc il faut que nous bonyon donc nit na kuma centré aller quand même na kiribuno. Premier homme na kababi. Nous faut donner la plateau quand il de là quand voulait quand il nous mandat de dépôt. Aujourd'hui le problème les gens n'ont pas peur. C'est-à-dire nous mogo sranente kirigne ka foko ni fenga ngata jo kirigne fa kiri katike mogo tika sronye mogo ka sra fem nye bibi na kaba ebe mine mandat dépôt be da ekan ibita kalo saba kalo woro ke kasola juma dum jibe se ke black foko ki notala mais kalo woro kalo lo me ika fem ika yo ke fou ika fem bebe tien fou it mi ka fem fe nyina bo abebe tien me kaba on est où
donc justice kan k'o yɔrɔ la mais au kan k'o yɔrɔ lajɛ fɛn fila filɛ ni galama cira ɲɔgɔn na bien vrai que mandat de dépôt c'est le droit d'un procureur c'est-à-dire a bɛ se ka mandat de dépôt ɲini juge d'instruction ka mandat de dépôt décerner kan c'est son droit mais an k'a lajɛ fɛn dɔw bɛ yen nɔ an k'a ta k'a lajɛ parce que problème bɛ yɔrɔ min na jugement donné a bɛ lajɛ k'a la ni karisa nɔ b'a la walima ni nɔ t'a la mais ni mandat de dépôt dara i kan toi tu peux faire 1 an 6 mois en prison. Et après, il y a ɲɔgɔnna caman ye après tout ça olu bɛ tila kaba ju sa minale olu bɛ tila ka bɔngɔ tuguni kiiri donna kiiri juge b'a fɔ ko karisa nɔ t'a la k'a taara so et après dézoomage foyi tɛ ou bien procédure ma ou bien procédure kɛcogo ma ɲa après foyi tɛ yen nɔ mun bɛ k'i accompagner i bɛ taa sɔrɔ i ka entreprise bɛ ci i ka projet caman bɛ yen o bɛ jɔ walima i bɛ baara min na o baara bɛ i bɛ bɔ o baara la pewu e bɛ bila chômage la ne ye dɔ ye l'autre jour il a fait 6 mois en prison e mana 6 mois c'est un parqueur parking na mɔgɔ ye moto de suɲɛ ka n'a jɔ a ka parking na Carrefour de jeunes kelen-kelen in kɔnɔna na n b'a fɔ pour que mɔgɔw ka se k'a dɔn Carrefour parqueur de don mɔgɔ ye moto suɲɛ ka n'a jɔ a ka parking na a ye tige d'a tigi ma u ye cɛ minɛ zon minɛ ko fɛrɛ u na parking sɔrɔ a ka moto la u ye cɛ minɛ ka mandat d'a kan ka taa bila kaso la il a fait 6 mois en prison l'autre a bɔra fa bɛ ɲini ka don a la k'ale taara jɔ juge ɲɛma k'ale juge y'ale ɲininka k'ale ye mun kɛ k'a fɔra k'ale parqueur ko juge ko mais e bɛ mun ɲini nin procédure la mais il a fait 6 mois en prison kaba ko mandat de dépôt a muso bolila ka taga a muso t'a bolo a y'a ka baara perdu lui fa bɛ ɲini ka don a la o ɲɔgɔnna joli bɛ yen bi bi in na mais i bɛ taa sɔrɔ jɔn b'o le recruter c'est les bandits armés a tugilamɔgɔ n'u ye occasion sɔrɔ dɔw u bɛ taa parce que u frustré n'o kɔnɔ u dusu c'est pour ça n y'o de fɔ mandat de dépôt an k'a lajɛ an k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na quoi. Basaro non justice transition comment on appelle conseil commission des droits de l'homme u ka rapport la kuma caman u b'a yira ko n'i taara an ka kaso kɔnɔna la i b'a ye ko mɔgɔ min bɛ kaso ninnu kɔnɔ ni a ma kiiri n dama don a kuma na i b'a sɔrɔ u ka ca ni kasoden kilancɛ donc k'an ka kiiriw ka suma min ye politiko ta sira ye sa Mali tɛ en fait ce n'est pas propre au Mali dɔrɔn tɛ i b'a ye diɲɛ fan bɛɛ min bɛ fanga la olu le ta ye kiiri tigilamɔgɔ ye pour la simple raison que dans la plupart de nos pays africains non, on parle de l'indépendance de la justice, mais l'indépendance de la justice, c'est le jugement en là. Mais les procureurs, généralement, les procureurs liés au ministre de la justice de là. Et procureurs de les procédures, c'est jugement procédure déclenchée. Même enquête même mandat. Ça, c'est au niveau des procureurs. Et aux procureurs, où liés les médias, le ministre de la justice, qui, on faut le dire, ça, forcément partisan parce que le gouvernement mina ça être au gouvernement qu'on y keleo c'est aussi simple que ça on a kiri mécanisme de mbay ni o be rattaché là ou bien mon non il ça kiri mécanisme de ñoo de fo ngabe pratiquement dien fambe tu vas te rendre compte que ni morob nous met fanga là ils sont en quelque sorte protégés par la justice et Côte d'Ivoire par exemple Côte d'Ivoire crise guerre minke mais qui a été jugé ou bien c'est pratiquement tout le camp Bagbo au Tchama Babouka Morodo. Mais mis à la scène à côté, il y a eu pratiquement un jugement Kele Maké à Morokelunga. Donc ce n'est pas quelque chose qui est propre au Mali. Même si la justice malienne dit tout le temps qu'elle est indépendante. L'indépendance, c'est une fois sur le rôle du MENA. Au niveau du jugement. Parce qu'on y a avec l'affaire Rajbach, c'est déstabilisation là. Malgré que vous n'avez pas de casse là. Parce qu'en Bolognie, déjà, tu es condamné coupable. Malgré l'enquête au niveau du tribunal, jugement d'Aïrala, où la procédure n'a pas été respectée, donc on blabla. Mais sauf que au Basro, voilà pourquoi je rejoins Mali en disant qu'il faut extrêmement faire attention souvent. On a vu le cas de Bakary Togola. Malgré que l'affaire n'est pratiquement pas finie, à Blara, nous voyons toujours le maire de Bamako. Il n'a pratiquement jugement teke. Au fait, psychologiquement, il a carrière, il a vie, même il a famille. Il a dit beaucoup de familles sont disloquées parce que et des baraques pour il a démarré à la bolo. Et bien souvent par erreur de justice. Il même mais sans joli, la famille va se chercher. Et bien, pour refaire ta vie. Ali, bi iminena isa, bi eminena. Non, j'ai dit i, c'est-à-dire il quoi. C'est eminena bi isa. Bebaraki iminena. Mais il y a jugement de Betibois Kalamo. Voilà pourquoi, et Tcheni Kateli, ni bara a glani ko glani. Abora kasola. Non, car ça minena, ou nous est à Fambefe. Mais car ça lablara, car notable, il s'est tout meilleur pratiquement. C'est-à-dire aux informations au Bédogo. Donc les gens pensent que tu es déjà coupable. Et comme tu es coupable, donc il faut avoir peur de toi et la société est bien jugée là. C'est trop dangereux. Exactement. Basoro Borak Mifombe, Oyoro Ta.
la justice, il y a de la politique là-dedans, il y a de la politisation dans la justice. Mais à boire qu'à c'est ça que Ouattara ka moshi mamene. C'est parce que allait de tout me fangala. Mais ni attaque à la génère bec Joromina bi Malila. On dirait que dusu tauna quoi. Ninko ko dusu tauna quoi. Ante hine quoi. Ni e filita madame boire filisi ko aforo ko abasara. Aba fatura. Kasto uma sonka muso labla akata Aba Djenadja Kenaka. On est au Mali. Mais il y a une autre information sur ça parce que hier quand on a demandé Bolé Sera là, qu'a fora ko abise kata mais ateshi mais ko fili anyine mais fili ka kuna fonia ta côté fena ka seke ska ka côté femme la masse ko soro ka seka so mais Bolé quand même ils ont dit que oui accord drama abise kata clé mais ateshi comme mais fili ko na le teshi qualité mais au cours de donc o Bolé ka version mais fili ka bol version tout donc ngo ça y avait ko chama ban quoi ama foko procédure be ban. Mais quand même, c'était pas du tout. Vous pouvez lui donner une semaine, vous pouvez lui donner 3 jours, mais qu'il faut donc au moins, surtout qu'il n'est pas encore déclaré coupable. Coupable, oui, il faut. Flana, on boit que Boubega comment faut ça. Tu sais, les détenus ont des droits. Ni mangene, normalement, ni mais c'est que forake, kaso bomba kono. Ce qui est très grave, les conditions là-bas, là, bébodon. Atiki boire katana dans un hôpital, dans une clinique. Médecin y a de boire comment. Mais avec tout ça. Mais Ami Boa, c'est Kasso Banade hôtelier. Et un colonel. Mokobe Blagata Kasso la pour qu'il a corrigé. Ah mais ni bananado. Tu as des droits aux soins quand même. Et que tu as tout babou fait que. Ambe que tu babou moun jalaki. Et que tout que docteur Sola. Évacuation sanitaire qu'on que docteur Sola nous c'est plus propre. Mais pourquoi Manata Kasso la fenêtre c'est même frère de gland qui a bana déclaré. Ma fango boubé ta. Mais il peut. Tantoro là est-ce que Mokonato Kasso. Mais procureur ou gouvernement c'est que contre expertise que. Ne peut pas faut. Tu sais ambora que Mariko comment faut c'est ça. Un Bakary Togola. Ça dit la justice c'est pas ça. Et boire que Ben comment faut. C'est vrai moi j'ai écouté la vidéo. Ben Tara ya Fadeli. Mais normalement, on dit la procédure là. Le parrainage a dit qu'ils ne vont pas retirer cela. Oui, mais bon, je ne sais pas. Mais maintenant, Doin Takera, Amarani, Idriss Konipo, on les a même pris en garde à vue. Mais j'ai écouté Idriss, ko a fora ko plainte retirée. Fin du jour presque. Moi, j'ai le tar garde à vue là, nous de faire là. Ce n'est pas mon souhait parce qu'Amara c'est quand même mon ami, l'autre même si je ne le connais pas. Mais c'est pas ça la justice. Et ne me fait que l'un faux. Donc moi, Amara, Amara Datougou, Idriss Tarakata, plainte. Ou Kashi Datougou. Ils ont. La garde à vue là. La garde à vue là. Mais ne me faut. Il y a des magistrats aujourd'hui qui sont frustrés contre le ministre. Ça c'est vrai. Je sais que le ministre c'est un grand frère, il écoute. Il n'a qu'à trouver la bonne formule avec ses collègues magistrats. Il y a un problème aujourd'hui dans la magistrature. Parce que, comme ils le disent là, à l'aide de Kochamanke, ministériat état. Donc, Antena Beda Kinaka, mais quand même, je sais qu'ils écoutent. Bon, franchement, ces derniers temps, ne connaît pas ce qu'a fait, alhamdulillah, parce que Djamana Kaba, ne Kiri te jo à placer là, ou Djamana a tel la fia. Quel était pas Djamana Kono? Bimie billet. Maître Malik Koulibaly, Anana Fankala, ministériel la Wagatimina, aye le madoke Malik Kiri Bunakunka. Numre Sariantke, aye ferait Keka ou miti, ou équipe kele, faut qu'on a blabila, ou de bes Sénat, il m'a fitin de Duna. Mais mon gars, mi pour moi, Mounou Fangaka sur le look, là. Kaba, Anyami Kolosi, Bikoni. Kiri be k'i jɔ a jɔyɔrɔ la sabula fɛn caman de bɛ ka yɛlɛma an ka baaraw tagabolow la jamana maracogo la vérificateur général ye rapport ninnu di ninnu nalen tilen équipe minnu bɛ yen sisan kiri bonda kun kan an y'a ye ninnu de ka wagati la a rapport u commencera ka dayɛlɛ donc an bɛ u fo o wagati la en plus minnu bɛ kaso la kiri minnu bɛ fɛnɛ bɛ ka tigɛ n'i ye jateminɛ kɛ la kaba il fut des moments même pas à tes sandrubo dotini dɔw sara kaso la minnu bɛ ka chance sɔrɔ bi ka taa i furakɛ dɔgɔtɔrɔsow la cliniquew la dɔw sara kaso la Amadou y'a ninnu ka wagati la ka un na détenu dɔw sara kaso la bana u somɔgɔw y'a yira dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ la u man kɛnɛ u ma sɔn ka bila ka taa ka t'o furakɛ u sara kaso la. C'est pas normal. Voilà. Bon, si cela n'est pas normal. Aujourd'hui, il faut reconnaître que voilà, il faut reconnaître qu'aujourd'hui, ce n'est pas fini. On t'a aidé à dénoncer cela. Tu n'as pas compris. Depuis ce temps-ci, on avait l'occasion de dénoncer ça. Aujourd'hui, Mounoubé, Nouloubé a une occasion dit. Ça doit être salué. Donc, c'est pas non mais Oteo. Donc maintenant Mounoubé ka kekaba. Anka olufo ou ka kewale ou la
parce que ni banana bi docteur mana ina ki kan ka évacuer ka ta docteur la ka ta furakɛ occasion bɛ d'i ma. Non. Donc il y a des avancées. Il faudra pas. Ça, il faut le saluer. Sorry. Voilà. Il kana Boubé ka laboli. Non. Qui va généraliser. Bien ni tra kasubuna. Ibita modo qui sont pas évacués. Me fait ka mun fɔ Farani kan o tɛ k'a fɔ n bɛna sori jɛ n tɛna sori jaabi mais n bɛ fɛ ka mun Farani kan i bɛ injustice k'o kɛlɛ i t'a kɛlɛ parce que o karisa don i b'a kɛlɛ i yɛrɛ de fɔlɔ waati min na Amadu sori jatigi jaabi non yene de jaabi indirectement n bɛna mun fɔ waati min na Amadu Ayani tun bɛ kaso la an y'o kɛlɛ kɛ yan i ma foyi kɛ k'a fɔ ko Amadu Ayani u bɛ position min na u ka kiri kan ka kɛ u ka kiri kan ka kɛ an y'a fɔ yan mais an tɛ dunun ni bala ta ka taa an jɔ boulevard an bɛ n'a fɔ plateau kelen de kan an y'o fɔ o wagati la u ka kiri kan ka kɛ u ka sariya kiri kan ka kɛ siri diya min ni san 2 tɛmɛna i kala bila walima i ka kiri ka kɛ an y'o fɔ maintenant an bɛ continuer k'o de kelen kɛ hali arasibaci minɛna waati min na an y'o kelen de fɔ arasibaci n'an kuntilenna tɛ kelen mais a minɛna cogo min na o tɛ sariya kɛ cogo an fana o ɲɔgɔnna kelen bɛ se k'an sɔrɔ donc an b'a kɛlɛ kɛ an y'o kɛlɛ kɛ donc ni maa o maa minɛna o tɔɲɔni kɔnɔ hali ni n'an kuntilenna tɛ kelen an b'o kɛlɛ kɛ parce que an tɛ ka k'a tigi kama dɛ mais an bɛ ka k'an yɛrɛ kama parce que sini ma sini kɛnɛ ma ala kana cɛ janya a bɛ se k'an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. tour de table kelen bi in na polémique ka ca artiste denmisɛnninw ka dɔnkiliw kun kan Ami Baba Cissé. Bon, a dɔ ye Feiza a dɔ ye ko Kadi Wale a dɔ ye récemment Sidiki Diabaté yɛrɛ. Bon, tu sais tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ ninnu ka dɔnkili lamɛn kosɛbɛ mais je sais quand même que l'artiste c'est pas n'importe qui. Surtout que minnu bɛ ka nɛnɛ kɛ bi olu de bɛ lamɛn kosɛbɛ. N t'a dɔn qui enregistre parce que olu kelen tɛ o minnu b'u produit olu de kan ka kɛ mɔgɔ hakilitigiw ye parce que fɛn dɔ bɛ dɔnkili la même dans un article de presse fɛn dɔ bɛ n'a sɛbɛnna i b'a fɔ nin bɔ a la donc ils doivent avoir des gens donc arrangeur kan ka corriger arrangeur ou bien je ne sais pas compositeur ou bien je ne sais pas bon de toutes les façons c'est une équipe donc il y a des chansons bêta production là je pense que c'est depuis la rédaction c'est depuis le montage que mais malheureusement les enfants ou bon nous ne fait aujourd'hui mais parce que ka analyser jumɛn ni ko ninnu na parce que a polémique ka ca ou bien société de bɛ en déphasage anw de tɛ a kɔnɔ bilen i b'a fɔ ko denmisɛnninw b'a fɔ cogo min. C'est exactement ça dit il faut comprendre que société bɛ ka yɛlɛma c'est triste de le dire mais société bɛ ka yɛlɛma bi i bɛ taa des jeunes depuis le 25 ans n'u bɛ tagama u ka fini jukɔrɔ finiw bɛɛ bɛ kɛnɛma et ça ne choque pratiquement personne parce que bɛɛ b'a ye i bɛ musokɔrɔba ye a da den bɛ ɲɔgɔn fɛ den ka kulu jiginnen don fo a bobara la et lui il trouve que c'est normal à ti kuma donc en société de bɛ ka yɛlɛma et généralement la musique elle est devenue musique elle est universalité de a bɛ fan bɛɛ nin ko nin daminɛ a mɛnna peut-être que an ka artistes y'a daminɛ bi de sinon quand tu regardes la musique minnu bɔra Cameroun wagati dɔw la Issa c'est des chansons qui ont fait u ka tile k'an ka jamana kɔnɔ et bon je voulais pas n tɛ fɛ ka caman fɔ mais u y'u tile an ka jamana kɔnɔ les gens les chantaient mɔgɔw b'a dɔn fan bɛɛ fɛ mais ça n'a choqué pratiquement personne or n'a ma mɔgɔw choqué an ka musique bɛ olu ka musique bɛ lamɛn anw fɛ yan cogo min anw fana t'an lamɛn olu fɛ o cogo kelen na donc n'anw bɛ mɔgɔ wɛrɛ ka musique lamɛn sa et que ça nous choque pas donc forcément artistes b'a essayer que le copier passer la tendance c'est triste il faut le dire parce que si c'est des artistes moi je peux comprendre mais si c'est des griots ni jeliw don o de ka gɛlɛn ne ma parce que jeli ye valeur de n'i ye jeli ye o ye valeur dɔ de i la i kan ka mara i kan ka kɛ éducateur mais n'i ye artiste ye Issa un artiste pratiquement il fait les choses comme l'artiste c'est pour éduquer. C'est pas l'artiste qui fait quelque chose comme ça. L'artiste c'est pour éduquer. Oui, mais allez, article d'abord mun kama, c'est-à-dire artiste d'abord fait mun kama, c'est-à-dire éveiller la conscience qu'a fait un fort tu vois là, mau ba famille tu vois mais ou beninaja ou benisonja. Oui, mais à l'autre mais pratiquement au dedo. Mais les artistes dans les excès. Oui, mais oui, mais allez, mais en niveau mna comme 600, ni fait mon number à 600. Ça c'est le dépassé parce que au bout d'un moment amega mun fɔ n'a ma fɔ pornographie audio de ni parce que a kuma oui mais pornographie audio de do kaba an kana ɲɔgɔn nego la o e ka di k'u lamɛn kɛ ne yɛrɛ tɛ fɛn Ami Baba Cissé a fɔ cogo min na ne tɛ musique ninnu lamɛn ne bɛ oui n y'a kibaruya sɔrɔ n y'a sɔrɔ don min na fɛnɛ mɔgɔ min y'a ci ma n taara YouTube kan n taara lamɛn sanse moi n ye n ka fɛn kɛ e yɛrɛ y'a ye f'i ye n wula fɛn na n ye n ka fɛn n ka commentaire ka kan c'est comme ça mais artiste to artiste fɛn lajɛ kɛ Iba Montana a ma taa kaso la fɛn kama mun fɔra ɲina ko parce que k'a ye ko sisi wa mun ko denmisɛnninw ka ta o ma taa o kama mais pourquoi pas maintenant an b'o condamner mais an tɛ sɔn ka dɔ wɛrɛ condamner parce que Mali problème ye mun ye ni dɔ b'i kun i bɛ bonya voilà non ni dɔ b'i kun dɔrɔn tɛ Mali problème ye ne ni kaba de ka di kaba ye n somɔgɔ ye ni kaba ye fɛn fɛn k'o ka ɲi ni maga kɛra kaba la n bɛ wuli k'o kɛlɛ kɛ mais ni sori don komi ni sori tɛ dɔn n b'o kɛlɛ
an ye mɔgɔ dɔw kɛlɛ yan k'a fɔ ko o kɛra yan nɔ misala sisan Sidiki Jabate ka waati la o kɛlɛ la ko parce que k'a ye Mama Sita ka fɛn kɛ mais e bɛ a ka dɔnkili ninnu bila mun kɔnɔ dɔnkili tɛ ka mɔgɔ inciter ka dɔw kɛ wa sanction là c'est pour ça sanction bɛ denmisɛnninw bila ka kɛ o mais problème yɔrɔ min na a bɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔw ka se k'a faamuya en même temps les compositeurs dɔrɔn tɛ les n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na artistes ɲɛmɔgɔ ninnu sur an ka culture ɲɛmɔgɔ u ka se ka vraiment baara kɛ cogo min na ka se k'u lakalan cogo la artisiya tɛ même ni ex mais a kun tɛ ka taa pornographie nin y'o de ye ka pornographie audio kɛ. L'occasion de saluer ici la justice malienne encore une fois en l'occurrence Touré en commune 4. An y'a ye depuis wagati jan a ye I sen don kɛlɛ dɔ la kɛlɛ min ni an ye nafa sɔrɔla bi artistes ka burujaliw u ka dɔnkili kɔnɔnaw la parce que Touré mana fɛn o fɛn mɛn k'a fɔ ko dɔgɔyaba b'an kɔnɔ min ni an ka danbe n'an ka tabiya bɛ taa a wulila ka bɛɛ lajɛlen wele u ni min ka kan n'i kan ka bila kiri bonnakun kan i bɛ taa yen donc an b'a fo nin kɛwale ninnu na mais au delà de ça a kana da artistes dɔrɔn ma manajɛw bɛ yen producteurs bɛ yen donc olu si tɛ inquiété alors que ni dɔnkili bɔra i b'a ye k'a fɔ ninnu bɛɛ ka effort de faralen bɛ dɔnkili bila sugu la mais artiste dɔrɔn de bɛ minɛ donc u k'u hakili to o yɔrɔ ninnu fana la. Ne yɛrɛ bɛ min dénoncer o ye une fille de 14 ans o bɛ viol apologie kɛ ko a binna n kan ko n kamalen binna n kan a tɛ mɔgɔ si choqué ne ka cri de cœur ye o ye dɔnkili in ka retiré an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn maa o maa ni olu ye an lamɛn ni jɛmukan in kɔnɔna la ka foliba di ka taa groupe 7/7 whatsapp an ka groupe 7/7 a maa bɛɛ lajɛlen ma Bagayogo Tian Tunkara Tian Jao an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka foliba di Bamusa Jogolojo an bɛ I fo Alimami Sangata ORTM kɔnɔ Mohamed Karan bɛ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo Aba Yanfo Segu k'aw bɛɛ lajɛlen fo